صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعد النظام. صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعد النظام. عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك السلام عليك السلام. ربي صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعد النظام. صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعد النظام. عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك السلام عليك السلام. Allah subhanahu wa ta'ala ya ye ka fɔ ko nunu mangani kalifaya ye tugun ay kalifaya wuli ka bɔ cɛma. O bɛ an hakili jigi alakila sallallahu alayhi wa sallam ka hadisa la. Alakila ye o min fɔ ka bila o y'a sɔrɔ nin ko in ma kɛ. Wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. I ka dɔn ka fɔ alakila a tɛ a ni dungo fɔ a bɛ fɛn fɛn fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ka wahyu de ka di a ma. Alakila sallallahu alaihi wasallam a yira k'a fɔ ko kalifaya bɛna san 30 de kɛ ale kɔfɛ n'o ye khulafaw rashiduna ninnu. Nga a ye walawalali kɛ hadisa kɔnɔ, hadisa min bɛ Musnad bun Ahmad bun Hanbal kɔnɔ n'o ye Huzaifa ka hadisa ye. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam takunu nubuwatu fikum ma sha Allahu an takuna summa yarfa'uha idha sha'a an yarfa'uha. Ko nabi ɲumaya ona to aw cɛma fo ka taa se waati ma waati min ye Allah subhanahu wa ta'ala ja. O kɔfɛ sa a bɛ nabimaya wuli ka bɔ silamɛw cɛma. I ka dɔn k'a fɔ o nabimaya ye jumɛn de ye? O de ye alakila ka nabimaya ye sallallahu alayhi wa sallam. O ko ni alakila ntanyala sa o ye nabimaya wulilen ka bɔ silamɛw cɛma. A ko di summa takunu khilafatun ala minhaji nubuwa. Ko o kɔfɛ sa kalifaya dɔ bɛna na, kalifaya bɛ na nabiɲumanya kɔfɛ. O kɔrɔ de alakila sallallahu alaihi wasallam ka nabiɲumanya kɔfɛ Allah subhanahu wa ta'ala bɛ kalifaya de di silamɛw ma halisa mun kosɔn ka alakila ka baara tɔ continuer. Alakila sallallahu alaihi wasallam halisa a bɛ taa ni hadisa nin ye ko ni kalifaya dila sa o kalifaya bɛ to yen fatakuna ma sha Allahu an takuna summa yarfa'uha iza sha Allahu an yarfa'uha. Ko o kalifaya nin dɛ o bɛ to yen fo ka taa se waati ma waati min ye Allah subhanahu wa ta'ala ja. O kɔfɛ Allah subhanahu wa ta'ala b'o kalifaya wuli ka bɔ yen. O ko n'o bɔra yen sa summa takunu mulkan adon. Masakɛ dictateur i ka dɔn k'a fɔ o de bɛna na don silamɛya kɔnɔ. Nka o masakɛ dictateur kelen ninnu u b'u yɛrɛ wele ko khalifaw dɛ nka ala khalifa tɛ. O de kosɔn alakila ko k'u ye masakɛ dictateur de ye nka u yɛrɛ tun b'u yɛrɛ wele ko khalifaya. Nga kalifaya dana Ali la radiyallahu anhu. Donc o kalifaya walma o masakɛ dictatorial ko o bɛ to yen fo ka taa se waati ma waati min ye Allah subhanahu wa ta'ala ja. O kɔfɛ a b'o fana wuli k'o bɔ yen. A ko di ko summa takunu mulkan jabariya. Ko o jagoya masa jagoya fanga f'i ka dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala a b'o de nati sisan. Jagoya fanga olu bɛna silamɛw mara ka silamɛw tɔɔrɔ
o bɛ taa to yen fo ka taa se waati ma waati min ye Ala subhanahu wa ta'ala ja kɔfɛ Ala subhanahu wa ta'ala b'o wuli k'o bɔ yen n'a y'a ja ka wuli ka bɔ yen o kɔfɛ Alakira ko di sallallahu alaihi wasallam summa takunu khilafatun ala minhaji nubuwa نرى التكبير اسلام جماعة أحمد محمد المصطفى أبدا دي ماروك أبدا دي بوركينا أبدا دي مالي نرى التكبير ko kɔfɛ sa ko kalifaya dɔw wɛrɛ bɛna na nabimaya dɔ tagalen kɔrɔ kɔfɛ ko silamɛw ka miiri n bɛ segin nin yɔrɔ in kan Ala subhanahu wa ta'ala ye Alakira de ci sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin hina ye dunya bɛɛ lajɛlen ye ko o Muhamadu ntanyalen kɔrɔ kɔfɛ nabimaya bɛ taa o kɔfɛ kalifaya bɛna na o ye kalifaya fɔlɔfɔlɔ ye o kɔfɛ masakɛ dictateur walima jagoya fanga ko o kɔfɛ sa kalifaya bɛ na ko kura siɲɛ filanan na nabimaya dɔ tagalen kɔfɛ ko kura mais i ka dɔn k'a fɔ cidenya ani kalifaya u bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ nka kelenw tɛ Ala subhanahu wa ta'ala a bɛ ciden ci ni condition jumɛn ye an balimaw Ala subhanahu wa ta'ala b'o ɲɛfɔ kuranɛ kɔnɔ a ko di suratu rum kɔnɔ a aya 41 na a ko di zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas k'i ka dɔn k'a fɔ tiɲɛni o cɛrila ba kan tiɲɛni a cɛrila gere kan munna adamadenw yɛrɛ ka kɛ wali fɛ o ni tiɲɛni warala sa i ka dɔn k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala a bɛ hinɛ adamadenw la ka ciden de ci ciden bɛ se ka adamadenw sama cogo min na k'u bɔ dibi la k'u bila siratigɛ tilenin kan o ye cidenw ci kun ye nka cidenw tɛ ci k'a fɔ ko adamadenw ye baara ɲuman dɔ de kɛ o sara kama Ala subhanahu wa ta'ala bɛ ciden ci Ala subhanahu wa ta'ala bɛ ciden ci ni a ka rahmaniya de ye n bɛ misaliya dɔ di mun kosɔn a ka sɛbɛkɔrɔ faamu o misaliya ye jumɛn ye an yɛrɛ ka duɲaratigɛ taga bolow la ni tilema bɔla o y'a sɔrɔ ja sɛbɛkɔrɔkɛla dɛ funteni bɛ yen adamadenw bɛ Ala dali sa adamadenw hakili bɛ jigin mun de la o de ye ji ni ja nana ja sɛbɛkɔrɔkɛla adamadenw hakili bɛ jigin ji de la nka Ala subhanahu wa ta'ala bɛ to a ka sebaga la ka sanji jigin ka dugukolo ɲɛnamaya dugukolo fagalenkɔrɔ kɔfɛ Ala subhanahu wa ta'ala b'o kɛ ni a ka rahmaniya de ye a ka foroba nɛma o sanji min bɛ jigin o tɛ jigin silamɛcɛ kelen ka foro la dɛ hali kafiricɛ hali Ala jugu o sanji bɛ jigin Ala jugu ka foro la donc o ye a ka rahmaniya de ye o bɛ wele ko foroba nɛma tigi a b'a di bɛɛ ma i y'a bato o i m'a bato o a bɛ o nɛma di ma ciden fana bɛ ci ni Ala subhanahu wa ta'ala ka mankutu tɔgɔ min ye o de ye rahmaniya ye o b'a sɔrɔ an ma jija foyi kɛ a bɛ hinɛ n'a ten nka kalifaya tɛ ten dɛ n balimaw kalifaya Ala subhanahu wa ta'ala bɛ kalifa ci ni a ka rahimiya de ye a ka rahimiya n'o ye nɛma kɛrɛkɛrɛlen a b'a kɛrɛkɛrɛ de a bɛ walawala cogo di suratu nuru kɔnɔ ko wa'adallahu lezina amanu minkum wa amilu solihati o kɔrɔ de ye ni maa minnu limaniyala ka baara ɲuman kɛ o kɔrɔ de ye a ye minɛn de ta ka bila minɛn kɔnɔ a y'o min kɛ sa a bɛ sara dɔ di anw ma o de ye nɛma kɛrɛkɛrɛlen ye a ka rahimiyatu an balimaw kalifaya bɛ o cogo de la o rahmaniya fɔlɔfɔlɔ o de kɛra an kuntigi Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam o de kosɔn n'an ye suratul fatihati kalan an b'a ye n'an ko bisimilahi arrahmani arrahimi an ye arrahmani arrahimi fɔlɔ fɔ an bɛ tila k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ tila k'a fɔ kokura ko arrahmani arrahim munna siɲɛ fila arrahmani arrahimi fɔlɔfɔlɔ la alhamdulilahi kɔfɛ an b'a fɔ arrahmani arrahim munna Ala bɛ segin nin kan kɔrɔ b'a la o kɔrɔ de ye arrahmani arrahimi fɔlɔfɔlɔ min an y'o kalan bisimilahi kɔfɛ o de ye Alakira sallallahu alaihi wasallam ka cili bɛna kɛ ni rahmaniyatu de ye o kɔfɛ kalifaya bɛna o bɛ kɛ arrahimiyatu ye o arrahmani arrahimi نرى تكبير خلافة أحمدية خلافة أحمدية إسلام أحمدية إسلام أحمدية نرى تكبير o kɔfɛ n'an ko alhamdulilayi rabbil alamin arrahmani arrahimi kokura
oni nye hadisa min fo sisan ko kalifaya do bena na ko kuran nabi ma do tagalen ko fe o arrahmani arrahimi fla da fala sisan do de nabi ma do bena na o nabi maya o tenani sharia kulaida ikado ka fo ala kila sallallahu alayhi wa sallam ale de nabi maya min da fale da cila dunya bela jelema anani walada miye o walada de beto e bada bada fo kata dunya wuli nga ala kila sallallahu alayhi wa sallam yiraba wala de angata qur'ana kono alsa salama sango an sizi bere de qur'ana suratul jumuati kono allah subhanahu wa ta'ala kodi yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard al malik al qudus al aziz al hakim والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ni Qur'an aya Allah subhanahu wa ta'ala ko fin no be sangolo nduma ko bela jalime ale Allah subhanahu wa ta'ala to sanya ale de masaba ale de kodon masai ale de chilike ka bo kunfin chema chide mu kalan kitabula ani hikma ani kodona kikalo ka fo o chiden kelen be tla ka chiko kura labana mo munu ma kumbe nyogali ke folo mo wala ni qur'ana aya ya te famu tende al sahaba were ma famu munu tumi ala kila kere famu ni qur'ana aya famu ala kila mi chira kunfiuma ko o chiden kelen o muhammadu be chiko kura labana mo munu ma kumbe nyogali ke folo mo wala wati mina ni qur'ana aya injigila sababu ye nyiningali ke krengreng nyama abu hurairah e ala kila nyininga sallallahu alayhi wa sallam man hum ya rasulullah o labana mo nye jonde ye ala kila ma jabi abu hurairah ya klala ka nyininga kokura ama jabi fo shin asaba ikado ka fo ala kila sallallahu alayhi wa sallam aka hikmatu yemuye ni nyiningali kela nyiningali mi ni annafa sebe korokabo ate nyiningali jabite abato nyiningali kela ka nyiningali ke shin asaba mungoso bela jelenga utluma jo kusebe ngali jabi fam takbir muhammadul mustafa khilafat ahmadiyya nare takbir ala kila sallallahu alaihi wasallam aye abu hurairah jabini muye wasro salman farisi sigilentu me sababu chema odo aya boloda salman farisi kama ka kodi law kana al iman muwallakan bi surayya lanalahu rajulun aw rijalun min haulai ko ka alni limaniya tala suraya dolola o e dolo ye mi roka jakatim dolo bela jalin kan no be wole ko pléiade français la ko alni limaniya tala e ko ma bina bo salman farisi burjula mi mena limaniya sama kabla adamadenu dusuguna wal maka limaniya sama kabla dukulu ko kan o watila na ko ale ala kilaka nalite sango ni ma fatula ka bayite segitu wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarjiun ni ma fatula ka bayite segi ala kila ko ale kan nako flanan ote ale kan nali yere ale ka baraden do de binana no ye imamul mahdi o de bina limania segi a tugo korola o imam mahdi o ye chide ni nga o ye chide miye ala kila ka chide bara dende do atena ni sharia kuraye fiu oko o mahdi insa comme chide ne do ale ko fesa khalifa de bina wala ko sa fala summa takunu khilafatun ala minhaji nubuwa ko fesa khalifa ya bina na nabi maya ko fe do imam mahdi ale ko fe khalifa ya bina o khalifa ya insa o betoere wala ko so ibita so hadisa ngonnala ala kila dadila summa sakata o kalifaya nyire abe sigi chogodi kalifaya yare be fonctionner chogodi abe labara chogodi amana anda do de la sisa ko wala khalifa ni khalifa sigila ala khalifa ni asigila ikado ka fo amma côté dunya maula o krode dunya fangatigi grande puissance walma jamana nyamao politique ton ka fo ko khalifa jigibe ka ulde mungo so ka deme kalfa jigi teke wire kalfa jigi ye Allah subhanahu wa ta'ala de ye muna
suratu nuru kelen be o wala wala nye e khalifa o khalifa e sigila khalifa yala e jigi de grande puissance yo mungo so kase ka e deme ikado ka fo obeke flafra ala kandi wala ko so ni qur'an ayanna ko ya'buduna ni wala yushrikuna bi shay'a ko ubene bato ute flafra ne ala kan donc khalifa o khalifa ne jigi kelade ka fo ko grande puissance o ki deme o koro de ibina o need wonde fo khalifa te machine need won fo fiu wala ko so wodi ko saybaye khalifa ya be jama kulum gono bi no jamaati islamia ahmadiyya anga khalifa hadrat mirza masrur ahmad abe yala la dunya fa bela jeni ani dunya dajuru sama bawo no sigila abe chan fuye ube cheni na dunya kono amma ko tuulaw ale jigi allah subhanahu wa ta'ala de ani mu'mini mu nu tugula ko ni uba deme farkulla barala nu ba deme o kan nafulu fitinula do allah subhanahu wa ta'ala bu deme woni ka khalifa ka barabe sirasro o siran nefe ambalema yoro do fana be anyo fo anga kuma damnala uka hakilna de ka fo ko khalifa be soandite adamadinu fe nga anga do ka fo khalifa te soandite adamadinu fe Allah subhanahu wa ta'ala de be khalifa sigi wati bela jalena o dalu ambo daluta ala kila ko fe sallallahu alaihi wasallam khalifa munu sigila yalaw uya fo de ko adamadinu de yu sigiwa yala khalifa nun ko adamadinu de yu sigiwa Abakar Siddiq radiyallahu anhu alayhi kala khalifa e ala kila ko fe sallallahu alayhi wasallam Abakar kado ka fo ala kila ma aswandite ka fo ko Abakar e de kan ka ke ne noroblai mfatulun ko fe nga ala kila sallallahu alayhi wasallam ay ishara chama ka ay tamashin chama ke islam ka ira islama wala ka fo ale fatulun ko fe Abakar de beke khalifa foloi Bukhari bo wala hadisa dola ikaro ka fo wati mina ala kila sallallahu alaihi wasallam ka bana sebe ko gele ala aya nyini amuso fe ku ka fo Abubakar ye ka ka seli ni mawi muru Abubakarin an yusalli bin nas anga missionary ube keraw fe boro dowla ka wuli atigate dobe fo dava fe dobe ay ere kanga yala kay kam mo laje no boray dimse minu mina jal sala na tiganu yetlunga kam fo de ka famu ubina de kasi ka lamani ke lamani wati fa ku delo de la amusumani wa chemano abena no de kam umana tlunga kam o kuma missionnaire be ka volisita ika dimse minu nanam dimse nu be klunga la be ka ni sigi no boray muso minu ni ubina shire la walma chamanu na fira la bashitu la daga jama be roro san febi sai nga wajuli konna na fire tike fo de ga famu mora kene ga zaga tamata manyado minu mala utado kube kujukela otike ni wona na konna besena ika fire fe bisiga twa koro e kelimpe muso makana samu o konta secrétaire kanga ko jide be kanga na ere me fire la kadaga meni ko ne wajuli de ne ka ba ibe ka baraminga o banga meni kala o bal menina opmana ikado adono ga fo be ka angele wala opmana mama ka fire febe yoro na ko no bora wajulu dem ne never sere ka ba ibi ka fire ke faible pew me kan mi vo hali atokadi amada kitabu yoro flero me nugo ko mémoire be awru taka jobe atte ko awla ko ka dono memne mabulu wajulu ke watila aba ko nga ka fe ko hima kanata machima nga to ma kelengo a yoro bebe ta bavla fire la fefe mbe ni ikan na fabido jamakun fire fen nuna sigata la bismillah lido nga wajulu watila mashika na kei kibita sanike hanni mamina na otigbe muso munu me fere la classe flan e to adi classe flan ni nyonje wala ma école to flan nyonje sigata la bismillah nga fere ti wati de sai ni mama taraka ta sanike aya fo ay fere ti kesisa namo kebe opmana amina jako ya ka be wuli ka boy muso ka kuru kono ubella bene ko muso ka suma albi chama mabo folo opma motigini munu menu be bulu lay misaka abene na wajulu kamo fefe me kerefe suma dowla fana abbe ka dabla nimiti tanduru temana amitla ko graka mo bla ka yala ka laje insha Allah akunda don abikete kadaga maite femino itemino no fe on niyella selde akado atikete o sisan o don goro ko sa nimi nyake o kanga nyange tumi o biso ka nyangete alba ala ka fami ko nyuma damu amin ya wati sebe ko rasulnyala
nga maudun te se ka ban nga mena akuntige inshallah comme anya fo chugo mina Allah subhanahu wa ta'ala de be khalifa swandi Allah subhanahu wa ta'ala de ye Abubakar sigi khalifa yala wode ko so ala kila ko sallallahu alaihi wasallam ya aballahu zalika wal muslimun wati mina Umar tala mauseli ala kila maso ala kila ko muna Umar e mauseli ko Abubakar de kanga mauseli nga ay tamasien do de ka ira ka fo ale ko fe Abubakar de besigi ko ala subhanahu wa ta'ala teson ka fo ma wore ka ke nyamae ni Abubakar te ale ko fe sallallahu alaihi wasallam abo chuwa kelena ala kila sallallahu alaihi wasallam dondo ako Usman ma ko ala subhanahu wa ta'ala na bloki do du ikana o bloki munafiqu bina nyini ka bloki boy ikana tu ikana sonde fo issue ima ko ala subhanahu wa ta'ala bina khalifa bloki do Usmana kala ko onai o bloki dona kana ko kana songa bo fiu fiu to Allah subhanahu wa ta'ala de be khalifa ya di adama de mutese ka di fiu fiu comme wati kasru mera mi fo Allah subhanahu wa ta'ala nema ay nema fla de ke nema fla no e rahmaniya ne rahimiya ayo ke ala kilani amato akasa bawi atlala ka sigi o nema kelenga rahmani rahimi ayo di jawndi ma jama kulu jume wode jamaatu islamiya ahmadiya jamaatu islamiya ahmadiya nyama kelen de bana no e khalifa o khalifa ya fana asrilembe nabi muadila ina fo ala kila ya fo chugo mina sallallahu alaihi wasallam summa takunu khilafatun ala minhaji nubuwa daiba ka fo ahmadiya de kono nabi ma do tagala khalifa ya nana aw munu mega anyanyini ni ga khalifa ya sigi aw bina khalifa sigi te aw ren madan nabi ma ko la be sika sigi chugo de be sika ka ala khalifa ya chudi ati sika ke ngam misala dobe muno di aw ahmadiya uma Allah subhanahu wa ta'ala inema bade kanya anga wasoni ni nema e nga Allah subhanahu wa ta'ala tlalaka an ladi ni folombo ye imae yaudiya ka kisa chama fola qur'ana kono o kala de ka an ala kila maton ladi nota histoire banzante de o ala kila ko fe kalfa ya chena chogomi kalfa ya cheni sababu mabo khalifa nani na fifu makata ufoike wati mau ka chen ne kama Allah subhanahu wa ta'ala ka foko ute khalifa mérité tu ay khalifa ta ka boy o Allah subhanahu wa ta'ala la ka o khalifa ya nema di an ahmadiya uma anga ka Allah subhanahu wa ta'ala ko suma ka Allah subhanahu wa ta'ala tanu ko sebe oni anya ke yana fo folomo ya ke chogomi Allah subhanahu wa ta'ala be khalifa ya wuli ka boy al sala ka an kisuma anga wati belajeni alaka ka to ani khalifa che anga letru chi khalifa ma ka duwa kan yi sango khalifa dala duwa be mna de ma be ka chama fala ya nga wati te mina kelimpe fo chama kala kai maintenant kai ta fo me fe ka fana ta fo fana président am muso tunga ka examen do passé o examen be ke domi résultat be bo o donkeli o ka missionnaire no usal dumya ne wole ka fonyi ko nga lettre ci khalifa ma sango lettre ci chogo dobe no e www.gmail.com nye lettre ci khalifa ma wala lettre re jabi mana de o dug sa ke examen ke la soufe ka anto dumnina usay jigine chere ani fana président ay woleli ke ani usay dumya ka ira ka fo ko chana ko musoye aka examen soro do umnala o fana chama de kala kai a chama de kala kai do aka jija ka lettre ci khalifa ma wati bela jere asamu wa toa aka khalifa bunya al ni fendore na ma famu aka to no fe do anga bobo de la khalifa ya abeke barabara e an ahmadiya o chema nan tula khalifa ko tugunin ken fena wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbi samawati al-ula wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muhammad Mustafa Nara Takbir. Maintenant, on va écouter tous ensemble au discours de clôture de notre Amir Sahib Zafar Ahmed Bat. فليتفضل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, aujourd'hui on est à la fin. Pendant les 3 jours, vous avez quitté loin dans votre région pour assister les Jalsa Salana de Messie Premier l'Islam. Parce que avant-hier, les sermons des califes, le calife a expliqué qu'il y a un écrit de Messie Promis l'Islam. Dans cet écrit, le Messie Promis l'Islam, il a dit les Ahmadis, il a écrit que vous êtes heureux, que vous êtes dans le montant, que vous avez vu l'imam Mahdi et l'Islam. Il a dit il y a des nations, ils ont passé pour attendre le temps de Messie promis l'Islam. Il a dit que vous êtes heureux, que vous avez trouvé le temps de l'imam Mahdi et l'Islam, et puis vous avez accepté l'imam Mahdi et l'Islam. Mais le calife a dit avant-hier dans le sermon que nous sommes tous les Ahmadis. On est heureux qu'on a accepté Imam Mahdi l'Islam et puis on a fait bête, on est en train de suivre tous les commandements de Dieu. Il dit qu'il y a beaucoup de gens, ils n'ont pas accepté Imam Mahdi l'Islam, et puis il y a des gens, ils ont chaque moment en train de penser comment ils vont détruire l'Ahmadiyya. Mais le calife a dit qu'il faut remercier beaucoup chaque Ahmadis qu'on a accepté Imam Mahdi l'Islam. On est en train de rivaliser chaque jour pour faire le bien. Les gens qui n'ont pas accepté Imam Mahdi l'Islam, vraiment, chaque moment, on prie pour eux qu'Allah le guide, qu'ils vont comprendre, Allah leur donne la lumière, qu'ils vont accepter l'Imam Mahdi l'Islam. Mais ce que nous, Calife a dit, on est heureux chaque moment, il faut prier Allah, que Allah a fait qu'on a accepté Imam Mahdi l'Islam. Alhamdulillah, anga Amir Sahib, nous et Jama Islamia Ahmadiyya, Nyemaye, Malikono Yanno, allez faire un nyefe. Ayokumata, ay Al-Fatiha Kalanika Asinzinaye. Al-Fatiha Kalanika fait, ako ame alatano kokora. Oh, Masami, yato anga jalsa ba nuwe anga sigili nyola jara min nambo keneka abi fawdi mako jalsa salana ako otle saba ambola anga yorowla kana faranyonga ni kenay bayinka ka otle saba ke ni ambe okuna cheli yorodila okuma ko no songa di ambe ala barakada ako e kado nga fo jama islami ahmadiyya khalifa nuwe khalifatul masih khamis ayadahu allah ta'ala bin nasrihi al aziz ayaka juma kudbake ako o kudbako na la khalifa aye dakunya do fo onoye ka fo ahmadiyaw ankaga annosondiya ni ka ala barkada ka ala walnyumando kadamuka ko ala subhanahu wa ta'ala ya to imam mahdi alayhi salam anana anga wati kono anya ye okumana ka son ala ako anga ala barkada ni nga awalnyumando ako manto chama temena ka ko awnye minu ya kanu ko mahdi ko ngabo uluka tlela nga ala makoyi ala yake aminu we na bola anga tlela nanya ye ka son ala ka faraka jakuluka ako ame ala barkada o masami ya to an fara mahdi ka jakuluka ni an ka tablo ti dore foka ikaru nga fo ka chien ko de sabati o kumana
ko ambe ala waliñumando ka ala barkadaw la. Parce que depuis le jeudi soir, les délégations venaient ici pour assister le Jalsa Salana. Alhamdulillah, on est à la fin. Mais pendant les 3 jours, vous avez vu que comment les missionnaires, ils ont préparé différents thèmes. Ça, c'était le but de Messie Promis l'Islam, but de Jalsa Salana, que chaque année, 3 jours, tous les croyants, tous les Ahmadis, on rassemble. Et pendant 3 jours, on écoute différents vases. Parce que pendant 1 an, quand on fait le travail, souvent on oublie, mais quand il y a 3 jours, atmosphère religieuse, comme ça on écoute différents prêches, on fait 5 prières quotidiennes, et puis on fait les nafila, on fait zikrullah, différents zikrs. Ça c'est bénédiction. Allah fasse que ce qu'on a pris 3 jours, différents thèmes qu'on a développés, vous avez écouté. Allah fasse que tous les Ahmadis, quand vous retournez chez vous, il faut appliquer. Et les autres frères qui n'ont pas participé à Jalsa Salana, il faut transmettre le message. Comment pendant les 3 jours, on a écouté différents prêches. Il faut qu'on applique dans notre vie. Anga Amir Sahib, ako anga ala barkada kuminuka, ako mado bei olu masika mahadi don wa olu ka chesiriye ninga ni jamatu ka asigin ko ka jamatu fa ka boy nga ala ye an ke ansara ka mahadi don ninga faraka jakuluka ko ame ala barkada ako ka bi alamsa wulafe abula ka yoro la ninga na faranyonka ni kene bayinka yasa ka jalsa sle sabayinke ako an na kene ka ayaye missionnaire be ka chesiri minuke wa onna aw nyefe ni walna nasuya chamai kana awala chugula ayro bisiga famia soro ala chugumi ako san kono sanwo sa jama islami ahmadiya bin nyona jere bayin sigi chien keli okumana ni beke sam bela jini la yasa okumana ni an sam bela jeni kan ngayro la walna do be amin kan nyina oko okumana ni an na fara nyonka amme sigi o walda ka nyon hakili jigi ola wa ame fara nyonga ni kene jenka anti doreke fo ikadunga fo ala wele ala deli bato ani wurdilu ko odibe kekenenka okumana ko bela nyen ki hatel to ala imana singa ta ika keyorola okuma fewo fe min fura kenenka no ila dilkawo ki hatel to ala ninga jija choko bela jenna ka waliya ika nyen me konala wa minu fana masa kenen soro okumana kuna sigina kata anga kuna folu anye mimme anye minye okumana anga ada okloka akachala ofanana na fasoro ala. Parce qu'Allah dit dans le Coran, La in shakartum la azidannakum, que si vous êtes reconnaissant, je vous accorderai sûrement encore plus de grâce. Et puis Allah dit dans le hadith, Man la yashkurun nasa la yashkurillah, parce qu'on remercie Allah, qu'on est reconnaissant, que vraiment Allah a amené beaucoup de bénédictions dans cette jalsa, et tous les travailleurs, les équipes, Afsar Jalsa Salana et différentes commissions que vous avez écouté les noms, vraiment ça vaut 1 mois, ils sont en train d'organiser différentes réunions, préparation de Jalsa Salana. On remercie tous les responsables, Afsar Jalsa Salana et différentes commissions que vraiment ils ont bien préparé le terrain pour accueillir l'étranger de Messie Promis l'Islam. On remercie tous les travailleurs et tous les participants que vraiment vous avez pris long voyage pour assister uniquement pour avoir l'amour d'Allah, pour assister les Jalsa Salana de Imam Mahdi Jamaat. Nyamako Allah subhanahu wa ta'ala afo suratu Ibrahim konala la in shakartum la azidannakum akoni awye ne ala walimando okuma ne ala be awjidi oko ala kira sallallahu alaihi wasallam aye afo hadisa kono ako man lam yashkuri nasa lam yashkurillah nimma mimma anama deon barkadani ko walimando ako itsika ala subhanahu wa ta'ala walimando ako kama ale fulikata ni ka nyesi afsa jalsa salanama afo mima afsa jalsa salana ode jalsa yere wal ma amikene minga ako bela jeni nyema ya talaka kalfa mamima afo ode maku afsa jalsa salana ako abana ka cedo bela jeni fo bara tabulo kun kalfalbe minuna okumana ko abe o bela jeni fo ni ko barkada ko walimando kadaka o ka cesiri dam bela jeni ke yasa anga tele saban sigil be ke daha ani noson dia kono tugomi ako abe kalo kelimbo
o ye nin baaraw daminɛ ka to ka labɛnw sabati dɔɔni dɔɔni o ye cɛsiri kɛ o ye sɛgɛnna a ko o kumana ale b'o fo ni k'o barikada aw minnu fana bɔla a ka yɔrɔw la ka sɛgɛnw kun yaasa ka na mahadi ka kɛnɛ in kan ka na lamɛnni kɛ ka walanda sanumaw ta a ko ale bɛ aw fo aw ye cɛsiri min kɛ wa a bɛ dugawu kɛ aw ye. Parce que tous les participants, vraiment, au nom des responsables, les coordinateurs, je vous demande excuse parce que vous voyez, quand on organise les conférences, chacun, ils ont fait maximum effort pour satisfaire tous les étrangers de Messie promis l'Islam. Mais je vous demande le pardon. Si quelqu'un, vraiment, si ils ont eu le problème de manger ou service d'eau, on a fait maximum. Mais Inch'Allah, l'année prochaine, on va encore améliorer. Mais je vous demande pardon si quelqu'un n'est pas satisfait. Quand même, les équipes, vraiment, le maximum, ils ont fait leur effort pour satisfaire les étrangers de Messie promis l'Islam. Nyama ko okumana ikano ngafo nyama wero ani jarta sarana ere ko nyama yabe mimbulu o bela jelen togola ko alebe hekdo ma delike aw bela jelen fe aw minu bola aka yoro la kana ni kene bayinka aw kadaka anamadiya tagala e desey ani lafu o kado ngafo nyama walma barakun kalfalme minuna o yo ka chesiru nu ka se bela jelen ke yasa amesga to ikado ngafo lafia kono togomi nga desa minu soro yoro dowla walma ayin segan soro yoro dowla o ka ikado ngafo bara tabulu fe ako alebe yafama delike aw bela jelen fe o kumana jarsa ere ko nyema o bela jelen togola. Parce que ce que je voulais dire, tous les participants, Inch'Allah, aujourd'hui, vous allez retourner votre village, votre maison, mais on prie qu'Allah amène en bonne santé tous les étrangers, vous retournez en bonne santé à la maison, mais je vous conseille, il faut beaucoup prier. C'est que pendant 3 jours, vous avez les nafila, tahajjud qu'on a fait, il faut continuer. Les 3 jours que le Messie promis l'Islam, il a dit, ça c'est pour donner les chaleurs. Pendant toute l'année, il faut continuer ce que vous avez pris pendant 3 jours. Et puis, on prie qu'Allah amène en bonne santé. Et je vous conseille aussi, tous les missionnaires, quand vous amenez les délégations à votre région, vraiment il faut prendre les sécurités, beaucoup de prières. Chaque départ, il faut faire prière silencieuse avant de commencer le voyage. Et sur la route, si vous voyez les chauffeurs, il a des sommeils, il faut arrêter les véhicules pour que vraiment on arrive en bonne santé. Il faut beaucoup prier pour qu'on arrive en bonne santé à la maison. Nyama ko chendo jalsaw baro sira akuna cheli yoro la okmana bela jelemna sigi ngata iboro la wuladaina ako alebe dugo ke ala nani am may tugo mi akasigi ni am bela jeli nyumay kata am boro la ako nga alebe ladika min dauka anga ablan hakilla ka fo anna keneminka imam mahdi alayhi salam aya jira ka fo ni kenemin ni kana finendo wuli anamado diskuna finan jume dina kanu fineni yasa finan mbesika to e diskuna ka san kuru bela jeni ke fota bla jalsa warela akola anga an hakili to fenwo fe min kala jalsa keneka nyuma yasra fe yasa nan sira kata anga yorola annaflaw no e sufe naflaw e ana wurdilu na dina tablo anga ke an tagala anga nyen mi akono la anga hakili to la anga na nyina oko akola missionnaire fana abe missionnaire bela jeni hakili jigi kajira missionnaire bela jenna ko ka chesiri bela jeni ke yasa o ka se asenu ka moye ikado ngafo daha kono na an kishi kono kata o ka borola ako missionnaire ka nga chesiri fana ninga goke yasa o ka mo biska nyuma se togomi ta ikado ngafo talila wal masegilla ka taso ni missionnaire ya ka fo souverke asegalino wal ma ni esnogo bala ako ka nga jija ka mobile lajo yasa o ka lafia yasa ka soro ka sramne o kana to souverke abto valonga na segena abto ka snogo wal ma to werala ako mai okumana belajeni kanga jija ka bolodi nyoma yasa amse ka singa ta angaro la ni ikado ngafo kishi wa dugo farambe oka ka bo ayoro ka nyesim belajeni ma. Parce que le Jalsa Salana, quand on a commencé la préparation, vous savez, je remercie tous les missionnaires, les muallim. Vraiment, cette année, ils ont fait le maximum effort
Parce que je rappelle bien, quand on a commencé la première réunion, j'ai dit tous les missionnaires que vraiment ça c'est un défi. Quand l'année passée, on a envoyé les rapports au calife, que les participants c'est 4500 et quelques, mais le calife a eu le rapport, mais il a dit une phrase par rapport au Jamaat de Mali, le travail, l'avancement de Ahmadiyya, le nombre est petit. Mais vraiment, chaque réunion, on a rappelé tous les missionnaires, les muallim, que ça c'est un défi, que le calife veut que vraiment les Jamaat du Mali, le nombre soit élevé. Mais Dieu merci, et je remercie tous les missionnaires que vraiment ils ont fait, ce qu'on a expliqué, ils ont suivi complètement. Et puis alhamdulillah, cette année, les participants de Jalsa Salana du Mali, c'est 9671 personnes. Nare takbir! Allahu Akbar. Nare takbir! Allahu Jama'a Akbar. Islamiyya Ahmadiyya du Mali! Zindabad. Nare takbir! Allahu Akbar. Parce que les 240 localités dans différentes régions, les 240 Jamaat dans les différentes régions, 9671 personnes ont participé. Parce qu'il y a d'autres membres qui disent qu'on est plus. Mais je dis, il faut remercier Allah. C'est notre objectif, c'était doubler par rapport à l'année passée. Aux premières réunions, quand on a fait avec les missionnaires, vraiment on a pris objectif qu'il faut que chaque missionnaire il double son target. Objectif que l'année passée ils ont venu. Vraiment, je vous remercie et tous les membres aussi. Vraiment, ce que les missionnaires ils ont passé chez vous, vous avez accepté, vous avez fait des dépenses de venir jusqu'à Bamako. Ça c'est un grand sacrifice. Inch'Allah, vous allez avoir les bénédictions de Jalsa Salana quand vous retournez à la maison. C'est ça, je vous remercie beaucoup, tous les participants et tous les missionnaires, les muallimines, que vraiment vous avez fait un grand effort. Mais vraiment, il faut que maintenant, chaque année, dans la Jamaat, on n'a jamais réduit les nombres. Si cette année c'est 9600 et quelques, mais l'année prochaine, il faut que ça soit plus. Il faut que tous les responsables, les présidents régionaux, les missionnaires ont fait effort. Parce que le Jalsa, c'est une cérémonie partout dans la Jamaat. Si on veut faire une enquête de Jamaat, on dit combien de participants c'était dans le Jalsa Salana. Mais vraiment, il faut motiver. Quand vous retournez, il faut expliquer comment vous avez eu le Jalsa Salana de cette année. Et il faut préparer pour l'année prochaine. Alhamdulillah, anye nare takbir fo kadamuka. Nyema ako ale folita ni ka nyeshi missionnaire bela jelima o yuka chesiru ke yasa jalsa imbise ake ikado nga fo nosondia ko yichogomi. Ako ale haklibala réunion folo la missionnaire ye nyon la jara minke ka réunion minke bamako yanno. Ako o réunion keneka ale adda missionnaire bela jelen tulo kan ko salon jalsa keneka ma wanani ani kode kumbe o kuma na o sebela ka ci kalfa ma ko anya jalsa ke o ma wanani kode kumbe jalsa keneka ako kalfa yi asebeka na ko chenre la o min kera ko malima ajoro la ko ray mali o ma barake amadiya heke min be ani jalsa kana ke ma wanani ko chenre la an ajija ninga jalsa mawo ka do fara oka ako ale ya da missionnaire bela jen tulo kan ko kan ajija yasa kalfay min fo angana nani o ma heke o nyonai kan yesi eka no fo ka da kalfa nya korotuni ako ale o min fo aya jira missionnaire lo ka fo salon ko ma wanani nyina kan ata fo ma washegina ako alhamdulillah missionnaire we o sego ke ka chesiru ke wa awfana ye ika no fo musaka bo ka aka limani o jira keneka ako nyina jalsa keneka ikado nga fo mawo yella fo ma wa kononto ani keme woro ani kola ka Allahu akbar kabo duguse keme fla ani binani nyonana olde farla nyon ka kenenka okumana jamana wara mo fana be keneka ko alebe fulikata ka nyesi aw yiruma ay chesri minke yasa kana alakira ka wulla yasa kana alaka wulla
yasa kana mahadi ka wulila abe dugaw ke fana ay musaka minun bo ni amana singata aka yoro la ala ka ke barka ani jidi aw bela jeni. À la fin, je vous demande prière pour moi. Vous savez, quand le calife a envoyé une lettre que je suis responsable du Mali, vraiment c'est très dur pour moi. Parce que ça c'est quand le calife a pris décision, mais on dit Samena wa Atana. Mais je suis très faible. Je vous demande de faire beaucoup de prières. Ce que le calife m'a confié les tâches du Mali, c'est très grand. Mais avec votre prière, avec votre action, que quand on vous dit quelque chose, c'est dans le Jamaat, c'est système Samena Watana, ça c'est système dans le monde entier. Mais à la fin, vraiment, je vous demande beaucoup de prières pour moi. Ce que le calife m'a fait une grande tâche avec vous tous. Je ne peux pas faire quelque chose. Si je vais faire, c'est avec vous tous. Il faut vraiment m'aider et puis on travaille ensemble. Je suis ouvertement, vraiment, je suis ouvert. Tous les membres, mon porte est ouvert. N'importe quel moment, vous pouvez venir. Vraiment, je dois faire mon maximum, ce que je peux faire pour les Jamaat du Mali. Mais vraiment, il faut beaucoup prier. Qu'Allah amène beaucoup de bénédictions dans le Jamaat du Mali. C'est que le calife nous demande chaque moment. Il faut que chaque moment, les Jamaat du Mali donnent toujours positif résultat au calife. Et le calife soit toujours content avec les Jamaat du Mali. Amen. Nyamako alabana walma kadakunyo labana alebe dugo de nyini aw bela jelen fe kadaka alebe aka amiriya sanfolo de kono walama aka amiriya ni o kalo saba ɲɔgɔnna ye ako khalifa ye ale kɛ Mali Jamatu Ahmadiya ɲɛma ye amiru ye o kumana ale be dugaw ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ka da kan nin ye doniba ye kalifa ye min da ale ka walima nin ye baaraba ye kalifa ye min kalifa ale la o kuma a be dugaw ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ko ale ye adamaden min no se ti ale ye se foyi ti ale ye a ko ni aw ka dugaw tɛ a tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ nka adamaden ye se ti ye nka ni ɲɛma walima ala ka kalifa n'o ye doni min da i kan walima n'o ye baara min kalifa i la a ko an ta ye samina wa ata'ana an y'a mɛn wa an sɔnna kalifa y'a fɔ a ka kɛ amiri ka dɔn k'a fɔ baara in ka giri a ma nɔgɔ nka ale a kun don a kɔrɔ wa a bɛ dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ko ale tɛ se ka foyi kɛ ni aw ka dugawu tɛ ani a ka bolodi ɲɔgɔn ma yaasa k'ale dɛmɛ baara in kɔnɔna la ka d'a kan cikan sera aw ma k'a fɔ aw welela fɔ baara ka na jalisa la aw nana a ko ni samina wa ata'ana ye n'o ye an y'a mɛn an sɔnna ɲɛma labato a ko o de bɛ se ka taa ni anw ye ɲɛfɛ a ko a bɛ dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ko kura yaasa Mali Jamatu ale bɛ se ka cɛsiri kɛ cogo min yaasa Jamatu ka taa ɲɛ yaasa dɔ ka se ka fara i k'a dɔn k'a fɔ Jamatu fanga kan yaasa tuma bɛɛ lajɛlen na kibaruya duman ka bɔ Mali la o ka se ka ɲɛsin kalifa ma Mali kibaruya duman ka se ka to ka da kalifa tulo kan tuma bɛɛ lajɛlen ye yaasa kalifa fana bɛ se ka to ka dugawu kɛ an ye cogo min o la a ko a bɛ segin a kan ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ka jija cogo bɛɛ lajɛlen na ka ale dɛmɛ a ka baaraw la. Merci beaucoup. Avant de commencer ce discours, j'appelle M. Al-Hamidou Badini pour lui délivrer son certificat de satisfaction. Al-Hamidou Badini. Hamidou Badini. Hamidou Badini welen no kenen kayanno yasa ka sega na ka certificat mne. Hamidou Badini. A welen no nyama ofe. Amana ke yoro kwa ka sefa ka se jona a welen no nyama ofe akana ka papier mne. Il n'est pas là. Ah. Allez. Et j'invite Monsieur l'ambassadeur de Rana. I invite His Excellency the Ambassador of Rana here in Mali to present the certificate. Barakallahu lakum. MashaAllah, MashaAllah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله أن وفقكم ووفقنا إذ لبينا دعوة المسيح عليه الصلاة والسلام، وجئنا إلى هذا المكان الآمن، وحضرنا في هذه الجلسة الروحانية لنشهد أن الله حق، وأن المصطفى حق، وأن مرزا غلام أحمد القادياني عليه الصلاة والسلام حق. لقد جئتم إلى هنا لغرض واحد فقط، وتحملتم عناء السفر لغرض واحد فقط، أن تحضروا لهذه الجلسة الروحانية وتشاركوا إخوانكم في الدين هذه العظمة، وتستمعوا إلى نصائح المسؤولين والمبشرين، وتتفقهوا في الدين لكي ترجعوا إلى دياركم حاملين معكم من المعلومات الدينية ما تزكون به أنفسكم. فجزاكم الله أحسن الجزاء. لقد كان منكم شهداء، وكان منكم من لم يتمكن ليحضر هنا، وكان منكم الصغار والكبار، ولكن ولله الحمد جئتم وتحملتم واستمعتم وكابرتم وصابرتم، فهنيئا لكم هذا القدوم. إن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام قد دعا لكم في الجلسة السنوية الأولى التي دشنها عليه الصلاة والسلام، فعندما حضرتم أنتم هنا فقد كان لكم نصيب من هذا الدعاء. لقد دعا عليه الصلاة والسلام لكم بأن يحميكم الله في المجيء وفي الرجوع، ودعاء الله سبحانه وتعالى لكم أن يحفظكم ويفقهكم في الدين. لذا أدعوكم أيها الإخوة الكرام عندما سنقوم بالدعاء الصامت أن تقولوا: يا ربي، يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء، لقد جئنا هنا تلبية لنداء المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، وإذ نحن هنا فنرجو منك يا الله أن تتقبل دعاء المسيح الموعود في حقنا، فإن الله سبحانه وتعالى قريب يجيب دعوة الداعي إذا دعاه. وكذلك أطلب منكم جميعا أن تدعوا إلى بلدكم مالي حتى يحفظه الله من جميع الوعكات، ويحفظه الله من هذه الأعمال الإرهابية التي تحيط به من كل مكان. وادعوا لأهليكم ودويكم وجيرانكم وأقاربكم حتى يهديهم الله إلى الصراط المستقيم، ويريهم الحق حقا ويرزقهم اتباعه، ويلهمهم اتباعه، ويريهم الباطل باطلا ويرزقهم اجتنابه. وادعوا كذلك مع مسؤوليكم الذين يتحملون مسؤولية تسيير هذا البلد الأمين. ادعوا مع مسؤوليكم من الكبير حتى أعلى رأس في هرم السلطة، حتى يتمكن من أن يرى الحق حقا هو كذلك، ويكون عند حسن ظنكم، ويلهمه الله القرارات الصائبة التي ستؤدي بهذا البلد إلى بر الأمان. كما أطلب منكم أن تدعوا مع المبشرين الذين جاءوا من بعيد والذين تتلمذوا حتى يوصلوا دعوة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام لكم. ادعوا معهم حتى يغفر الله لهم ذنوبهم ويقويهم ويعينهم في مهامهم. وكذلك أطلب منكم أن تدعوا مع المحترم السيد ظفر أحمد بط الذي عينه خليفة المسيح الخامس أمير لجماعة مالي. إن هذه المهمة لهي جد صعبة، وهي ليست بتشريف بل هي تكليف،
فلذا هو يحتاج إلى دعائكم، فادعوا معه جزاكم الله أحسن الجزاء، حتى يمكنه الله سبحانه وتعالى أن يكون عند حسن ظن الخليفة به. وكذلك سأستغل وجودي معكم هنا لكي أطلب منكم أن تدعوا مع بلد المغرب ومع جماعة المغرب ومع شخصي هذا الحقير، حتى يوفقني الله أن أكون قد مثلت خليفة المسيح الخامس أيده الله بنصره العزيز أحسن تمثيل. وأرجو منكم كذلك أن تدعوا مع إخوتكم الأحمديين في كل مكان، وخاصة في الأماكن التي يعانون فيها الاضطهاد، وأخص بالذكر باكستان وأندونيسيا ومصر وسوريا وفي جميع الأقطار الذين يكون لهم مضايقات. ادعوا الله سبحانه وتعالى أن ييسر لهم أمورهم ويهون عليهم ما نزل، ويجعل هذا الابتلاء في صالح الجماعة بإذن الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Alhamdulillah, Khalifa ka representant aye kumata aye Allah subhanahu wa ta'ala barkada katlaka segi ka barkada katlaka segi ka barkada ka fo abe Allah tanu ka barkada Allah minya ke ansira ka nyokon soro nin kene barkale nin kayanno ni oye jalsaye ako okmana ako nin jalsa ni annani Imam Mahdi alayhi salam aye dugo ke ala kabi jalsa folo folo min kɛra k'a fɔ ko wo mɔgɔ minnu bɛ déplacer ka b'u ka so kana jalsa na ale Mahdi bɛ dugo kɛ olu ye k'a fɔ ala ka u tanga u nani ani u taali kɔnɔna na a ko kuma na insha Allah an bɛna na jalsa kuncɛli min kɛ o dugo kɔnɔna la ale b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka a fɔ ko wo Imam Mahdi ye nin dugo in min kɛ ala ka dugo in minɛ an ma. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salati, hayya ala al-falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.